ni ci dɛ cɛkɔrɔba bɛ ci la fɔlɔ dɛ e bɛ ci la cogo di o ci to i kana ne ka ci kɛ ne bɛ ba ka ci de la o e b'i ba ka ci la cogo di ne ka kɔrɔ n'i ba ye i fa n t'o si dɔn mais i ba ne ka kɔrɔ n'o ye mais cɛkɔrɔba ci bɛ don ci kɔnɔ je suis les personnes âgées hali jama la n'i taara ni cɛkɔrɔba taara o de ta bɛ ɲɛnabɔ na i ka taa n ka ci la cɛkɔrɔba i tɛ jɔn ka to ɲɛnabɔ ka ne t'i ka fɛn cɛ o to yen yɔrɔ san o denmisɛnnin ninnu a kelen b'a fɔ kɛlɛkɛlɛ b'aw k'u kɔrɔ ka yala yɔrɔ i bɛ ne ka wari minɛ ka taa ne ka ci de la n'o y'i y'an kɔnɔ n bɛ n'o ɲɛnabɔ i ɲɔgɔnna bɛ ne bolo ne ka wari di mɔgɔ b'aw bonya aw t'aw yɛrɛ bonya e ta tiɲɛna ka komi e ta ɲalen don n bɛ ka kuma fɛ n bɛ n bolo n ka kungere n'i ma kɛ k'e bon mɛ yan'o cɛ n denkɛ bɛ n'i ma bila i la bi i ka f'u ma ko tu t'a wele t'i den wele i ma faso n'a bɔ dɛ e ye baso ni faso n'a de bɔ t'i den t'a wele n kɔnɔ sa mɔgɔ b'aw bonya aw t'aw yɛrɛ bonya mɛ n sigi yan i b'i dɛmɛ ja hey nin to in ba ye i b'a dɔn dangaden dɔ bɔra sisan nɔ k'i fa malo n'i mana sisan a ma ɲi k'an fa malo a ye malo dɛ k'e malo awɔ non ba an bɛ taa an ka taa ba ye an ka taa non ba an bɛ taa o an ka taa dangaden sigilen filɛ k'e kɔnɔ kana to yen dɛ i ye halala de dɛ walayi n'i ma nin ci non mɔnɛ tɛ bɔ n na ba n'a y'an ka ɲɔgɔn da kɛrɛfɛ ba a ye ci de yan a ye bɔgɔ de kɛ k'a ye fura de ba an bɛ yen tulen koyi nin ye maître Alu de ye Alu wa Mali bɛɛ mɔ tɛ se min na mais en tant que personne âgée ale man k'o furan ba ba yalo a ye furan dɛ awɔ wa ni nin yɛrɛ nana sa han n ko a bɛ sɔn k'an di nɔɔni k'an kɛ cɛnigɛli walahi an b'a kɛ cogo di sa an b'a kɛ cogo min na an bɛ taa jɔ kariku la an bɛ kabakuru ta an b'a ka bɔ a ma k'a bɔ a la wala an b'a nini problème t'a la an y'a mɛn an b'a kɛ ten tɔ an b'a kɛ ten sisan i b'a dɔn min don mais i b'a kɛ i k'a kan fɔlɔ kɛ ayi ba an k'o n'aw tilala wa n'i y'a mɛn a bɛ boli ka taa so i b'a dɔn fɛn bɛ e filɛ e ye dangaden ala ka tinda ka ci ne ni ko na am busan do ni folo ni to mo ba na ni wallahi anti ala ye lafiya min di jimina ma sugunɛ sugunɛ lafiya yɛrɛ ba an kɔni bɛna min fɔ ne i b'a dɔn ala ye fɛn kelen min da nɛɛma bɛɛ ka nɛɛma ɲɛmɔgɔ i b'a dɔn o ye jumɛn ye ko ji de don ko n'i ji min i bɛ sugunɛ de kɛ wa hali bokɛ ala bokɛ lafiyalen n'aw tilala a ye bɔ ne feere n'i ye ji min o fɛnɛ a ye bɔ a tɛ ban ten yan n den e b'a lajɔ mun bɛ awɔ yan fɛ mun de bɛ ni denkɛ a ye baliya dɔ kɛ ne la e yɛrɛ de y'a bɛɛ tubabu n den i ye ne wele ka ne to n ba ka ci la i ko ne k'o bila jagoya ne ka t'i ka ci n den k'i den wele ka na mais a kɛra kunnaja ye e tɛ ne dɔn e den bɛ ne dɔn donc sisan komi ne peretelen don an kana tile da ɲɔgɔn na donc aw bɛ aw tulo minɛ e m'a faamu i b'a dɔn wa depuis ala ye ne dan denmisɛnnin ci a ma hali ne ye mɔgɔkɔrɔba ye ka denmisɛnnin bugɔ kuma tɛ ko ka ba tɛ n de k'i ba tɛ n de k'i yɛrɛ ba tɛ n de k'i wa n b'a f'i ɲɛna ne denkɛ de ne ka moriwala k'i la a mɛ a don su n ye cili min da kan a b'a dɔn n y'a ci yan fo k'a ɲɛ da kabanɔgɔ kan bon komi e y'a ci sa donc a b'aw tulo minɛ a ye n den i b'a dɔn sa
On est personne âgée. À toi, les gars, club ne be e mobile madura bana. Oui, il y a des club. Non, on tenait mais là donc club. Eh, halala de ça. Abamne wa ta. Debi ala e da nyami ni makile. Ah, boy club. Club ne amne. Ba ya fo wudu ayatila. Ba han gaba guru min tara gibo ba le ya fo kan ka ke. Ba le ya fo ko bi ko gaba guru la. Nse no ma ko. Ba le ya fo ko gaba guru. De waro minwa. Pasau magara goy ni mahina na mai aligato nga faranden klo goro goro ngata Donc ore kada ya wati kada ni wanya. awo kada Awati kada ni wanya. ato ne ba fara klo goro goro ba Oh bon ore kada ni meni mu ya ke don non. Ne re be aranturo la. Wala mfene benta sara. Baba ke nambe mfene ba ke Awa. ba. e patra de la ga de ga fa buka mi blakata tungala se mfe 600 molangulo Anga taba ikile ganindu. Ne ngana ta chiwere la. Tam ton mo go gani kono ne presele ndo ngatai. Wuli wuli. Wali di Maila. fa be kiri. Wuli. Kada ba dulu koro. Ba. ne ala ko madam la briteli ala ko ma Fo ba usa abe mo da. ay ate moda Ate mo ndo abo ni ngli. Abo go. ne de mbonda ba ko Fo ba usa ma deliga mu ya ka to ma so. Antira ke won. Nanya ke. Angata. Ate me. Ba. Anga gabo guru danga abu. endenga abala ko gi bon tukuni ni zenno Aide. Ba ka filana fara ba ga amaga. awo mema mna muso flana leta E dese na goro e bina muso filana ta. sa korosa ni muso flata iba kala ma ki ke kongeransi de muso yere dama be na songo bo E ba. awo ne de flego fi Wa ha wala ha ni de fene bina muso fulwa mbe filata mi ko fe. diro amage nan nani nde somgo basite e mun bila Ba iti koroshi. Mbolo de depo do na shufran. e bulo e Allah ndi e Allah o monyare e senu Foi tola. ah komi mali tisega aketa Disiga foi essa nem era tanto do tola. e kana Ya. ay sai dosa Ya. eja yiri bulo bele bele barot ya kana diamba Kamu la. amin tanga amanta sarabi yi goni bianga doy beret hana kana itela ni itela ya iglis me Ba. Yalo ni kai de. ay to ni mi danga nere to la Ndi. ne a fait connaître personnes âgées et voilà mala Ne no gara. ba ay ne a fait toro Ba i koro ha. Patra de Ba antike fle. Atike min be ka bi ba tun ko mine. ay imagala tiga kat siga keta ay Wala ntisiga foi danga be ko wala Ba ibadan be ni mite. tokoro ba hakere la na fina ni bonene Ba. na kote ala kama sa na bana no ya. Ba mbina mi ko na. Esa tika nige. ne resa na ibaro ne be ka ci jabe ka tiya Parce que ndita madala nasu na tike bi ka di. Ka nige ndi. e ka vérifier ta Voilà, ba fle. alaje Ba fle. oh alaje kenara ko wala Ba be min ba. Ala. Ama fosi ala. Nene tige no ya mena ko yire ni fala. Ama mun no ya.